Ambalmao ayaw bisimila Mali kono ani Mali ko kan kalase aw ma ka fo ni yebe wa bambara ka Mali kura kuna funu u kena sigile aw ka bi kuna funu la kuma baw bena talike nunu de kan Bankas mopti marala uka sigidami ni abe wele ko Bankas de Baye ayirala ka fo jeklu marama fentigu tara baga jege mola do ma ka bulu flatige amino kuna funu tenten ko lase aw ma basigi baliya bi so buguni marala wuli ka jo bara munun be sena vewa ka kuna funu sinsana wula ka se buguni marala Dunaw mena buguni kuma bɛ fɛn min ye lakana ko ye a kamana guan bana ayirala kuna funu kono ka fɔ ɲɔgɔn faamuya baliya bɛ ka don malidenw ni ɲɔgɔn cɛ min dɔ bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ ka sariya sunba kan n'a tun kan ka yɛlɛma jamana ɲɛmɔgɔw fɛ bi président bɛ yen nɔ a ka baara tɛ ka Mali constitution falen sabula ka d'a kan a yamaruya foyi t'a bolo sariya foyi tɛ mun b'a to a kan ka se k'a kɛ a tigiw ma sariya faamu kosɛbɛ de a tɛ se k'a fɔ loi ma ko c'est anticonstitutionnel n'o y'a sɔrɔ Cour constitutionnelle yɛrɛ ma prononcé o loi kan coronavirus bana kunkan kunu kari kɛnɛya minisiriso ye laseliw kɛ k'a fɔ ko banabaatɔ min bɛ jamana kɔnɔ hakɛ ye mɔgɔ 37 ani mɔgɔ 60 ni mɔgɔ 7 ninnu bɛna kɛ aw ka Malikura kunnafoniw la kumaba dɔ ye ka lase aw ma Mariam Traoré fɛ a y'aw bisimila Ambalmao anga foli baw ye kokura ka lase aw ma alibi ka fɔ VOA bambara ka Malikura kunnafoniw ni y'o kɛnɛ sigilen nɛgɛ ɲɛ 17 tana gosira Bamakɔ ani a lamini na wula nɛgɛ ɲɛ kelen u bɛ Washington DC Ameriki jamana faba kɔnɔ bi ye ntɛnɛn marsi kalo tile 13 san 2023 sanga 30 aw ni Mariam Traoré bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ka bɔ studio 6 na VOA soba kɔnɔ Washington DC ka Malikura kunnafoni kunkun na ɲɛɲɛ tɛntɛn ka lase aw ma aw ka kunnafoniw filɛ Amta jamana camancɛ yan fan la Bankas mopti marala ayirala ka fɔ basigi baliya kɔsɔn jɛkulu maramafɛntigiw tara bi jɛgɛmɔla dɔ kan k'a bolo fila tigɛ o waati kelen na u ye maa 5 wɛrɛ ɲɔgɔn bɛ bɛɛ lajɛlen wele ku waliya in a kɛra sigida la min bɛ wele ko Bankas de Baye Tijani Wedrago VOA tɔgɔla ka bɔ Koro bɛɛ o kunnafoniw lase Baye ye commune mun bɛ Bankas cercle kɔnɔna na wa ani Burkina o bɛ dancɛ kosɛbɛ bajiba mun n'an b'a wele ko le suru n'o bɛ Mali ani Burkina dancɛ la i ka dɔn k'a fɔ o baji in fanba o bɛ Baye commune de la o kɛn bɛ sababu ye duguma caman ni sɔmiya baaraw kɔni banna u b'u wasa don mɔni de la u bɛ se k'u dayirimɛ sɔrɔ cogo min na nka a bɛ waati jan bɔ kulu malifatigiw kɛn bɛ k'o wale ninnu kɔn ni k'a yira dugu caman na k'a fɔ ko u yamaruyalen tɛ tuguni ka nin ba in mɔ bɛɛ n'a ta duguma dɔw kɔni bɛ ka ba in suɲɛ k'a mɔ i k'a dɔn k'a fɔ kunungo kari marisi kalo tile 12 an ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ ko kulu marifatigi dɔw kɛn bɛ ka na bali maa dɔw la ba in sanfɛ u bɛ ka ba mɔ u kɔni ye dangari kɛ ka ɲɛsin u ma ni ka u minɛ u minɛnen kɔfɛ u ye maa kelen k'ale tɛgɛ 2 tigɛ ka bɔ a la o nɔngɔni bɛɛ lajɛlen na maa 5 tɔ u kɔni ye 5 don fiɲɛ na n'olu ye an bɛ waati min na an ma se ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ nin maa 5 minɛnen ninnu kan hakilina jiginna nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye nin dangarawale sugu ka kɛ Baye commune na a tɛ tɛmɛ kalo 2 bɔɲɔgɔn kɔ kulu marifatigi dɔw kɛn bɛ ka na cɛ dɔw sɔrɔ ba in kan ni k'ale fana lajigin k'a tɛgɛ 2 bɛɛ tigɛ ka bɔ a la tannikasegin gɛlɛyaw kɔfɛ nin fana na kɛ gɛlɛya wɛrɛ ka fara Baye commune mɔgɔw kan bɛɛ lajɛlen dun b'a dɔn k'a fɔ ko mɔni o jɔyɔrɔ ka bon Baye commune kɔnɔna na Tijani Wedrago VOA bambara tɔgɔ la ka bɔ Bayangara marabolo kɔnɔna na An bɛ taa Buguni mara la basigi baliya a yirala k'a fɔ u bɛ ka ye u ka marabolo kɔnɔ ni waati laban ninnu na min gɛlɛya bɛ ka bin dugudenw kan kosɛbɛ o kama bi VOA bambara ka kunnafonidila Mohamed Danjugo wulila ka se Buguni mara la a ye kuma di duguden dɔw ma ni ka fara Yaya Sangare kan ale ye minisiri kɔrɔ ye an ka ninnu ka seereya lamɛn Buguni basigi baliya kan lakanabaliya o jarinen don Mali fan caman fɛ hali n'a y'a sɔrɔ mun ye finitigilakaw ye olu kɛlen don k'u casiri o lakanabaliya o kɛlɛli fɛ Buguni mara kɔnɔna la yala an bɛ don min na ko bi lakana ko a bɛ cogo di Bugunikaw u bolo ani u bɛ ka baara jumɛn de kɛ yaasa ni lakanabaliya in a kana se ka Buguni sɔrɔ ani a dafɛlaw Aba Jakite n'ale ye radio Arc-en-Ciel o ɲama ye an ka ale lamɛn Buguni ye dugu de ye dugu min n'a bɛ frontière la dugu min n'a bɛ Burkina Côte d'Ivoire ale ni Laginɛ ni ɲɔgɔn cɛ donc dunanw bɛna Buguni kuma bɛɛ fɛn min ye lakana ko ye a kamana guan b'an na mais an ka jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɛlen don ka wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ pour que lakana a ka se ka sabati Buguni o de kɔnɔna la anw yɛrɛ min ye radio baarakɛlaw ye an fɛnɛ bɛ wulikajɔ la ka se ka population la informer n'u ye mɔgɔ ye u sigalen don maa
minnu la u ka olu kofɔ walasa an bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka nin lakanabaliya in ka kɛlɛ ka bɔ yen lakana ka se ka na Buguni. marisi kalo tile 9 fo ka taa bila a tile 12 la maa ba caman de bɔra Mali fan caman ani diɲɛ yɔrɔ wɛrɛw la ka na Buguni mun ye festival didadi ye ka na o kow ka olu ɲɛnamaya. Zakariya Sogodogo ale kɔni ye dɔnkilidala ye, ale hakilinata ye mun ye lakanabaliya kow kan, an ka ale lamɛn. Bon bɛɛ ni hakilina de don, hakilina ko de y'o lakanabaliya ye, sinon an kɔni an bɛ lɛsi la Mali la yan foyi t'anw na sécurité dan, donc grâce à Assimi, donc alhamdulillah inchallah. Mun kɔni ye feerekɛlaw ye n'olu bɔra yen ka da seko ani dɔnko tigilamɔgɔw kan, olu fana tun bɛ yen ani an ka finitigilakaw. Mun kɔni ye in ka dɔn an ka jamana ɲama caman ye ani ɲamakɔrɔw, olu tun bɛ olu cɛla. Yaya Sangare n'ale kɛra ministre ka tɛmɛ, ale fana tun bɛ nin kɛnɛ in kan. Ale hakilinata ye mun ye ka ɲɛsin lakanabaliya kow ma, an ka o lamɛn. Minnu sigilen bɛ kɔfɛ ani minnu bɛ yan mɔgɔw k'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa Buguni a kɛra région ye bi a ka kɛ région ye, région bɛ tɛmɛ région tɔw la parce que Buguni hɛrɛ caman bɛ Buguni kɔnɔ, fɛn kelen bɛ se ka Buguni jɛ min bɛ se ka o hɛrɛ dafa, o ye bɛn ani kɛlɛya ani ka ko to ɲɔgɔn ta la ye. O la ni festival didadi kɛnɛ kan kɔni mun ye festival in yɛrɛ ɲamaba ye n'o ye Seydou Kulubali ye ani a jɛɲɔgɔnw, u ye fɛɛrɛ bɛɛ dɔ lajɛlen tigɛ mun ye lakana ye o ka se ka sabati. Ni festival kofɔlen ka daminɛ hɛrɛ la ka taa a laban baden na. Mohamed Daɲoko, VOA Bambara tɔgɔ la, ka bɔ Buguni. Ka kɛ ni Mali sariya sunba falenni ko ye min baaraw tun kan ka daminɛ marisi kalo tile 19 n'a bɔra dɔgɔkɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ. A yirala ka fɔ a koɲɛ kɔni ɲɔgɔn faamuyabaliya a n'a ɲɔgɔn sama-sama cayalen don jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ni waati in na. O kama VOA Bambara tɔgɔla Zeinabu Cero ale wulila ka ka kuma barani tɛnku Bubakar Namakɔrɔ la, ale ye CNT jɛkulu tɔnden dɔ ye ani ka fara Yusuf Dabajawara kan Semasi tɔnden do. An k'u lamɛn ka bɔ Bamako. An bɛ don min na i ko bi Mali sariya sunba o kuma de bi daw bɛɛ la min yɛrɛ la mɔgɔw hakilinaw tɛ kelen ye a koɲɛw kan. Fɛn min ye Imam Mahmud Diko tɔgɔla jɛkulu maaw ye, olu y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni fɛla ko tɛ furancɛ fanga maa ɲɛmaw olu ka nin waleya in ye u ka ɲɛma Yusuf Dabajawara ale yɛrɛ ka fɔ la. An y'a ye k'a fɔ an ka président de la transition ale ye décision ta k'a fɔ ko a bɛna constitution kura dɔ sɛbɛn jamana tɔgɔ la. En tant que constitution bɛ en vigueur, constitution de b'a yɛrɛ falen cogo fɔ. O dalilu je pense que o dalilu bɛ article 118 la n'o b'an ka constitution yɛrɛ kɔnɔna la, o bɛ kuma constitution bɛ se ka falen cogo min na o b'o kɔnɔna la. Donc Semasi bolo bi président bɛ yen nɔ a ka baara tɛ ka Mali constitution falen sabula ka d'a kan a yamaruya foyi t'a bolo, sariya foyi tɛ yen mun b'a to a kan ka se k'a kɛ. Maître Boubacar Namakɔrɔ Jallo ni ale ye CNT maa ye, ale ni lasilikɛla sariya bolofara la, o y'a yira k'a fɔ ko baasi foyi tɛ sariya sunba in falenni na. Mɔgɔ mana wuli u b'a fɔ ko nin ko ye ko c'est anticonstitutionnel. A tigiw ma sariya faamu kosɛbɛ de. A tɛ se k'a fɔ loi ma ko c'est anticonstitutionnel n'o y'a sɔrɔ Cour constitutionnelle yɛrɛ ma prononcer o loi kan. Donc o débat kɔni o b'an kɔ de. Ne ka faamuyali la ni mɔgɔ min bi i kɔnɔnajɛ ka kuma in jaabi fana o b'a dɔn k'a fɔ fanga min b'an kunna bi a bɛ se ka taa ni constitution ye. Ka fara o kan, Maître Boubacar Namakɔrɔ Jallo y'a yira k'a fɔ ko yɛlɛma minnu bɛ ka fɔ ni sariya sunba in kun kan ko olu nafa ka bon an ka jamana ma. Changement caman kɛra la, hali ni y'a jateminɛ a bɛ fɔ ko ni président tɛ yen ko 40 jours ko élection bɛ kɛ. Yɛrɛ b'a dɔn bɛɛ b'a dɔn o ka gɛlɛn. Donc olu changera. Ni ye conseil supérieur de la magistrature ta a fɔra ko bɛ dayɛlɛ citoyen wɛrɛw ye min tɛ magistrat dɔrɔn ye. N'o kɛra o ye ko cɛɲumanba de. Parce que hali mɔgɔ min bɛ sariya ta, sariya bɛ bolo o fana kan, o kan ka sariya bato. Olu bɛɛ bɛ na ni jamanadenw ye ka da u ka sariya la. A b'a to fana juge yɛrɛ b'u cɛsiri u ka baara la ka ɲa. Imam Mahmud Diko tɔgɔla jɛkulu maa ɲɛma Yusuf Dabajawara o y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni na to u nɔ na nin ko in kun kan. Ka fara o kan, u bɛ weleweleda kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaw ma u ka se ka nin ko in ɲɔngiri. Semasi ye welewelema kɛ ka ɲɛsin an ka président de la transition ma k'a fɔ a ye k'an b'a ɲini a fɛ constitution ko n'a b'u bolo k'u b'a lawaleya u k'a ko ɲɔngiri sabula ka d'a kan yamaruya foyi tɛ yen, sariya foyi tɛ yen mun b'a to u kan ka se ka o kɛ. Hakilina jiginna an ka jamana ɲɛmaw ka kunnafoni sɛbɛn dɔ kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko kalafili minnu kun bolodalen don ni marisi kalo in tile 19 na ko olu kɔni bɛna bɔ u dɔgɔkɔrɔ walasa ka se ka koɲɛw bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ ka ɲɛ Mali marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ale ni faaba yɛrɛ kɔnɔna na Bamako. Seinabu Cero, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako.
Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa Mopti mara la sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ jiko dɛsɛ o binnen don u ka mara kan min degunba bɛ ka bin dugudenw kan ka sabu kɛ ji sanuman sɔrɔli ko ye a yirala k'a fɔ ji cakɛdaso n'a bɛ wele ko SOMAGEP gɛlɛya binnen don olu ka baaraw kan VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Mopti dugu kɔnɔ Mahmud Bokoum ale b'o kunnafoniw di. Nin y'a ye Mopti tɛrɛnbilennin kan an tun tɛ ndolanci la nka jiko gɛlɛya de don sapeur pompier maaw u ka wilikajɔ kɔnɔ u bɛ ka ji di maaw ma o yɔrɔ in na yen. Kami waati jumɛn? Kalo dɔ ye a ye jiko gɛlɛya dɔw de kɛlen ka furazi n'an ma robinet ma ka da ji ye ɲini furazi o yɛrɛ an ka ca o fana kɔrɔ ni kuran sɔrɔ fana tɛ tigɛ a la an t'o yɛrɛ sɔrɔ ni min filɛ ni kisɛra a la yɛrɛ an b'u fo k'u barikada an bɛ Ala fo k'u barikada an b'u yɛrɛ fo k'u barikada hali k'u ka dɛmɛ k'an ye aw sɛgɛn an sɛgɛnnen don kosɛbɛ walayi an sɛgɛnnen don an ka yɔrɔ ka jan yan nɔ kɔni n'a kun sera ka taa an ka yɔrɔ kɔni na a kun ka d'an ye an ni ji kɔni cɛ kɔni a faamu depuis waati jumɛn nin y'a tile 15 an ti ji sɔrɔ normal la walayi hali an dɔw tɛ se ka k'u ka ɲɛ walayi jiko b'an na yɛrɛ de an faamaw sera k'a lajɛ ka waati to an na vraiment a bɛ diya an ye walayi. a ma nɔgɔn dɛ sisan n'an m'a ta yan an b'a ta forage ninnu de la forage ninnu yɛrɛ a ma nɔgɔn. Nin jiko gɛlɛya nin a daminɛna a bɛ waati bɔ wa sigikafɔ dɔw kɛra a kan o sigikafɔ kɔnɔ kafo ɲɛmaa ni o ye Amina Kanta ye a y'a ka jɔrɔnako yira kosɛbɛ nin jiko gɛlɛya nin kan. Ne ye promenade min kɛ carré kɔnɔ musow bɛ ka siɲɛ ta jiko kuma na donc vraiment ji a man kan ka lié k'a fɔ ni courant tigɛra dɔrɔn ji bɛ tigɛ 1 heure de temps mɔgɔ tɛ se k'a kɛ i ma ji min k'a fɔ jiko dɛsɛ fɔ n'i bɛ sun na vraiment o ye ko ye ko min a sɛgɛn bi bɛɛ yɛlɛn bɛ ji la jiko kuma kɔni an kan ka kɛ tulonkɛ dɛ u ka groupe ninnu n'a bɛ se ka a maintenir ni courant tigɛra u ka se ka capacité dɔ san min kɔni b'an servi ji la n'o tɛ musow bɛ souffrance la jiko kuma de ma. maa dɔw ka fɔ la fo société walima maa wɛrɛ de ka sɔrɔ min bɛ ji ni courant feere maaw ma o ye Hamadu Mayiga hakilina ye ale ye faso jama maa ye. ne bɛ fɛ min fɔ bi ni SOMAGEP ni EDN tɛ maa si tɛ yen min bɛ ji feere ou bien courant feere a tɛ yen commerçant kelen min bɛ dugu kɔnɔ par exemple e de bɛ tigɛ feere ni e kɔni ta tiɲɛna sa a banna o tɛ solution ye o donc monopole ko an kan ka o de bila k'a fɔ maa si tɛ se ka courant di ni énergie tɛ maa si tɛ se ka ji di ni SOMAGEP an ka bɔ nin sira in na monopole ko ka bila u k'a to mɔgɔ wɛrɛw ka ji di mɔgɔ wɛrɛw ka se ka énergie di. min ye SOMAGEP ɲɛmaayaso ye u ka communiqué kɔnɔ u ye fɛɛrɛ dɔw ta yaasa ji bɛ sɔrɔ Mopti ni Sevare kɔnɔna na misaliya la ni ji ye heure 5 kɛ Mopti a bɛ taa heure 5 kɛ Sevare wa o fɛnɛ fanga t'a la yɔrɔ dɔw la Mamudu Bokoum VOA Banbara tɔgɔ la Mopti mara kɔnɔ. Ciniki bëgg naa nga maandu doomu aadama sala sañoon da ngay maandu yow nit ki bëgg naa nga teey doomu aadama sala sañoon da ngay teey ma ne nit ki sopp naa nga doylu doomu aadama sala sañoon da ngay doylu yow nit ki da nga war a doyloo yow ci li la yàlla jox bu ne ko nangoo liggéey réew mi. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. An balimaw a y'aw bisimila hali bi aw bɛ ka VOA Banbara ka malikura kunnafoniw lamɛn ni waati in na a ka radio fiɲɛsiraw fɛ Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛsira ye Ɲorodi Sahɛlikaw aw b'an sɔrɔ radio Emergency ka 99.6 Buguni radio Kumase 92 o fiɲɛsira fɛ Yuwaru aw b'an sɔrɔ radio Dunuya ka 101.2 Koro ani Bayankara n'a lamini bɛ se k'an sɔrɔ radio Orona ka 93.2 Gawo o ye fiɲɛ turukala 106.1 ye Tumutu fiɲɛ turukala 93 Abidjankaw bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 99 kan Wagadugu aw b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102.4 kan an ka bɔlɔlɔsira labilalen don www.voabanbara.com walima aw bɛ se k'an nasɔrɔ
an ka page Facebook, YouTube ani Instagram kan VOA Bambara. Malikura kunnafoniw bɛ ka lase Mariam Traoré fɛ ni waati in na ka bɔ studio 6 na VOA soba kɔnɔ Washington DC. An bɛ taa Bamakɔ kɛnɛya minisiri so ka bulon kɔnɔ. Kunun kari n'o bɛnna marisi kalo tile 12 san 2023 ma u y'a yira k'a fɔ ko banabaatɔ min ni maaw sɛgɛsɛgɛra k'a dɔn ni banakisɛ b'u la o hakɛ tun ye mɔgɔ 172 maa minnu sɔrɔla o kɔnɔ o kɛra maa 2 ye ka fara banabaatɔ kan o ye coronavirus banabaatɔ jamana kɔnɔna la hakɛ kɛ mɔgɔ 33 ani mɔgɔ 67 maa minnu bɛ yen k'olu fatura dɔgɔtɔrɔso ni jamana fan wɛrɛw fɛ hakɛ ye mɔgɔ 700 ni mɔgɔ 40 ni mɔgɔ 3 min kunnafoni dira kɛnɛya minisiri so ka kunun kari marisi kalo tile 12 o kunnafoni di sen fɛ. An bɛ taa ni kunnafoniw ye farafina gunkana jamana wɛrɛw kan Senegalikaw fɛ u ka fanga sinematɔn jɛkuluw ka fara ɲɔgɔn kan tɔn ye welewele bila k'a fɔ k'u bɛna bɔ ka nisɔgoya taama belebele dɔ kɛ sini tarata ni k'a kun cɛ Araba la ka Dakar dugu kɔnɔna ani u ka marabolo caman kɔnɔ. A yirala o senfɛ k'a fɔ waliya in kun de ye u ka fanga sinematɔn ɲɛmɔgɔ n'o ye Usmane Sonko ye ale weleli min kɛlen don bɔgɔ jeninnen kan ni o kiritigɛw kan ka dayɛlɛ alamisadon a ɲangira u ka minisiri dɔ fɛ min ka baara bɛnnen don dunanw ka naliko ma jamana kɔnɔ n'o ye ministre du tourisme ye Mambaye Dieng y'a yira k'a fɔ ko Usmane Sonko ye kumakan dɔw latɛmɛ ka taa a fanfɛ min bɛ kɛ lagosi ani nɛnikanw ye. An bɛ taa Côte d'Ivoire jamana kan. Côte d'Ivoire jamana juin kalo tile 6 u bɛna don kɛrɛnkɛrɛnnen sigi min bɛ kɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔw kɛlɛli kama n'a bɛ wele ko journée mondiale de l'environnement. A yirala k'a fɔ ni kunnafoni ninnu dira bin tɛnɛ sɔgɔma u ka minisiri fɛ min ka baara bɛnnen don sigida ani dugu yɛrɛ kɔnɔna yiriwaliko ma n'o ye ministre de l'environnement et du développement durable ye Jean-Luc Assi. A y'a yira k'a fɔ ni waliya ni baaraw a bɛna sigi sen kan Abidjan dugu kɔnɔna la san o san de ye a ye min laɲini kɛlen don duniya keleyatɔnba Nations Unies fɛ walasa fɛn min ye wulikajɔ baaraw ye ka waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛ u baaraw bɛ se ka don bolo bala cogo min na u ka ɲina tɛmu ni o ye kumakan minnu talen don u bolo o dɔ bɛ tali kɛ wulikajɔw kan walasa waati yɛlɛma bɛ ka kɔlɔlɔ min bin diɲɛ yɛrɛ kan ni o dɔ bɛ tali kɛ manaforokoniw kan ka se k'o kɛlɛ ka bɔ yen jamana 100 ani jamana 50 olu de welelen don minnu makɔnɔlen don Abidjan dugu kɔnɔ juin kalo tile 5. Ameriki jamana ka jamanatigi dankan n'o ye Kamala Harris ye bɛna taama bere ta marisi kalo laban waati in na ka don avril kalo la ka taa farafina gunkan jamanaw kan n'o ye Ghana, Tanzanie ani Zambie jamana ye ni laseli kɛra Ameriki masayaso Maison Blanche fɛ bin tɛnɛ sɔgɔmada fɛ a yirala k'a fɔ baara minnu ni olu kun tigɛra Washington ni farafina gunkana ka lajɛrɛba senfɛ min kɛra san 2012 o laban waatiw la o kuncɛli baaraw olu tɔw taabolo don min bɛna latɛmɛ diɲɛ ka ye. An bɛna ni kunnafoniw ye hali bi Ameriki jamana kan yan. Ameriki jamana ni Royaume-Uni jamana kɛlen don k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka wulikajɔ fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan ka tali kɛ nafolo dɔgɔyali Ameriki jiginɛsow ani diɲɛ jiginɛsobaw kɔnɔ min bɛ wele ko Silicon Valley o gɛlɛya min bɛna bin bankisow kan walasa u ka se ka fɛɛrɛw sɔrɔ o la joona. Senimu Keita ale b'o kunnafoniw di. Grande-Bretagne ka nafolosoba n'o y'u ka trésor ye ani banki min n'a bɛ wele ko Banque d'Angleterre olu ye Silicon Valley banki feereli nɔgɔya o min bɛna kɛ sababu ye ka anglais ka wari n'u b'a fɔ ma ko livre o miliyari 6 n'a bɛ bɛn dollar wari miliyari 8 kisi ka bɔ tiɲɛli ma Ameriki baarakɛla minnu bɛ banki ko o ni nafolo ko sariyaw kan olu ye ɲɔgɔn laban tɛmɛlen bɛɛ kɛ baara la walasa ka sanbaga sɔrɔ banki nin na nka u ka lamagaba nin bɛɛ taara galama la karidon Ameriki jamana ɲɛmɔgɔw y'a fɔ karidon ko mɔgɔ fɛn fɛn ka wari bɛ nin banki ninnu na u bɛɛ ka wari labilalen b'u ye n'u mako sera ma waati o wagati Royaume-Uni jamana fɛnɛ ye lamagaw kɛ teliya la k'u ɲɔgɔn laban in na ka se ka banki nin ka bolofara min bɛ Californie k'o feere Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ Joe Biden dontɔ Air Force One avion kɔnɔ y'a fɔ k'ale bɛna kuma lase kɛ ntɛnɛndon laseli dɔ senfɛ Mr Biden y'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ walasa mɔgɔ mun ye nin tiɲɛli nin kɛ u ka lakodɔn walasa u ka jaabi di u ka kɛwalew la wa ka se ka kɔlɔsili gɛlɛn sigi bankiw kan walasa an kana an yɛrɛ sɔrɔ ni ɲɔgɔnna gɛrɛ la tuguni a ye nin fɔ.
basketi sanfɛ celu ɲɔgɔndanba Africa League ko don a tako sabana bɛ sɛnsɛn na ka na san 2023 in marisi kalo tile 11 ka kunca tile 21 Dakar Senegalikaw fɛ yen o ɲɔgɔndan tɔgɔ Conférence du Sahara o ɲɔgɔndan wɛrɛ Conférence du Nil Caire Égypte k'a daminɛ avril kalo tile 21 ka kuncɛ mai kalo tile 6 final ɲɔgɔndanw bɛ yen Kigali Rwanda jamana kan mai kalo tile 21 k'u kunca tile 27 farafinagun club 12 de bɛna u niyɔrɔ ta kɛnɛ kan ɲɔgɔndan 38 ŋana kelen a y'aw sɔgɔlen to Voix de l'Amérique kan ka Africa League n'an ko bali kunnafoniyaw sɔrɔ. Ni nafoloko gɛlɛya min bɛna bin États-Unis jamana ani Grande Bretagne jamana kan nafoloso bon kan ni a bɛ wele ko Silicon Valley a kɔlɔlɔ bɛna se ka kɛ mun de ye walasa an ka se ka o ɲininkali jaabi sɔrɔ Moribo Danbɛlɛya ka kuma barani tɛnko Aristide Siribe la maliden don min sigilen don Houston Texas Amérique jamana kan yan jaabi min b'ale bolo a ko kan an k'o lamɛn. Grande Bretagne ka nafolosoba n'o y'u ka trésor ye ani banki min n'a bɛ wele ko Banque d'Angleterre olu ye Silicon Valley banki feereli nɔgɔya o min bɛna kɛ sababu ye ka anglais ka wari n'u b'a fɔ ma ko livre o miliyari 6 n'a bɛ Silicon Valley bɛ banki de warimara yɔrɔ de donc mɔgɔ bɛ taa wari de bila yen banki bɛ mɔgɔ ka déposit de bila yen mɔgɔ bɛna wari min bila yen ani u yɛrɛ ka nafolo min bɛ yen k'o ta k'o singɛ mɔgɔ wɛrɛw ma k'u juru don mɔgɔ wɛrɛw la mɔgɔ wɛrɛ bɛ baara kɛ n'a ye mɔgɔ bɛ ka k'u ka wari de bɔ banki nin kɔnɔ ko parce que commencé mɔgɔw sirannen don walasa wari kana ban banki bolo na banki commencera ka fɛn dɔw feere mɔgɔw bɛ siran mɔgɔw bɛ taa ka t'u ka wari la donc o de bɛ ka kɛ mun de nana n'o ye n'a banki ye juru don kojugu n'a mɔgɔw nana ko fɔ k'u b'u ka wari dɔ la bɔ n'o ma se ka sɔrɔ banki bolo dɔrɔn mɔgɔw bɛ siran donc bɛɛ bɛ boli kana essayer k'i ka wari labɔ o de bɛ ka kɛ banki la bande ani sécurité la banki commencera k'olu feere dɔrɔn mɔgɔ minnu bɛ économie kalama olu bɛ boli dɔrɔn ka taa k'u b'u ka wari labɔ n'a mɔgɔ tɔw y'o ye dɔrɔn mɔgɔ tɔw fana bɛ tugu olu kɔ wari dun juru donna mɔgɔw la ka ban bon n'a bɛɛ nana kana fɔ ko bi k'u ka wari d'u ma a bɛ gɛlɛya dɛ o banki ka essayer k'a fɔ k'a bɛ se k'o wari de bɛɛ sɔrɔ k'o ka du kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ mun de ye Amérique yɛrɛ ka sɔrɔ ma n'a mɔgɔ bɛɛ taara ka t'i ka nafolo labɔ ka taa bila so kɔnɔ a bɛ se ka gɛlɛya Amérique ma dɛ bon n'o kɛra dɔrɔn o ye crise de ye diɲɛ yɔrɔ bɛɛ o kɔfɛ an sera an balimamuso dɔ ma ne tɔgɔ Madame Diko Mama Traoré ne bɛ États-Unis ne bɛ investissement ani trade min bɛ kɛ ka kunɲɛsi Afrique ma Afrique kunganaw ma de Philadelphie kan bon problème ba dɔ de créera États-Unis gouvernement ani Angleterre gouvernement olu de wulila k'u jɔ pour que k'a lajɛ u bɛ se ka problème éviter cogo min na parce que Silicon Valley investissement caman kɛ u exposera risque caman na maintenant mɔgɔ caman bɛ yen nɔ minnu ka wari kun bɛ yen olu commencera u dalen tɛ banki in na tuguni k'a fɔ ko u ka fɛnw sécuriseren don donc caman wulila ka u kunɲɛsi o ma u tun bɛ fɛ k'u ka wariw bɔ maintenant u ma se k'u ka wari bɔ min na États-Unis gouvernement ani Angleterre olu fana wulila k'u mina essayer ka banki ninnu feere walasa ka mɔgɔw ka wari ka sécuriser mɔgɔw ka commencer k'u ka wari bɔ depuis lundi Angleterre ye Silicon Valley min bɛ yen nɔ u y'o branche feere Europe banki belebeleba dɔ ma min y'a to olu sera ka wari caman sécuriser plus de 8.1 billion de dollars olu sera k'o sécuriser maintenant États-Unis de olu ye a lajɛ week-end kɔnɔna la n'a sɔrɔ n'u bɛ se k'a feere mais u ma se k'a feere u continuera de sa ko k'i jɔ u ye emergency solution de ta pour que olu yɛrɛ bɛ a ɲɛnabɔ walasa ka fond dɔ bila mɔgɔ minnu ka wari bɛ banki la olu ka mara la bi yɛrɛ u bɛ se ka taa k'u ka wari ta. Ni a bɛ se ka kɔlɔlɔ jumɛn lase aw yɛrɛ ma ani Amérique ka sɔrɔ ma. Que Silicon Valley ka investissement caman bɛ technologie yɔrɔ la n'a sɔrɔ ni sécurité tɛ yen nɔ banki min bɛ investi kɛnyɛrɛye ye mɔgɔw la développement yɔrɔ bɛ gɛlɛya an africain minnu yɛrɛ bɛ États-Unis yan nɔ ani surtout africain minnu bɛ Afrique a bɛ gɛlɛya dɔɔni. E bolo mun de kan ka sigi sen kan yaasa nin wale sugu ninnu ka se ka kunbɛn a kana se ka kɛ. Il faut que gouvernement k'u ka réglementation ka a ja dɔɔni banki ninnu kan u y'u yɛrɛ exposer kosɛbɛ risque yɔrɔ la kan k'u ka fɛnw diversifier a man ka kɛ fɛn kelen na. An balimaw a y'a faamu cogo min na ni tun ye Mamadu Kamara ani Madame Diko Mama Traoré n'u ye malidenw ye minnu sigilen don Philadelphie Moribo Danbɛlɛ ale ka kuma barani na. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Seko ani dɔnko nasiraw fɛ ka kɛ ni musow tɔgɔladon kɛrɛnkɛrɛnnen ye n'o bɛ sigi marisi kalo kɔnɔna la n'o ye 8 marisi ye jakura dɔ bɔra min bɛ wele ko Tulaye
o kama bi VOA Bambara tɔgɔla Abiba Nankɔ Traore ani Moktar Bari olu wulila ka se a ja dilanbagaw ma u ye min sɔrɔ u bolo an k'o lamɛn. 8 mars ye don ye musow b'u ka nisɔndiya ni nisɔngoya yira don min kɔnɔ. Tula ye ale ye ja ye min bɛ kuma cɛw ni musow ka degun kan guwaw kɔnɔ. Ni ja in dilanna Mali muso jɛkulu minnu ka baara bɛnnen don ja dilan ma n'u bɛ wele ko AFIM. Salimata Tapili ale ye ja in dilanbaga ye. Sina tula bare ne kun bɛ ni salle kɔnɔ. Mun tɛ se k'u ta fɔ kɛnɛ kan, mun tɛ se k'u ta yira kɛnɛ kan. Ni y'a la Leila kun bɛ ka ta yira mɔgɔw bɔli la y'a ta fɔ. Muso caman de b'i dogo. N'o fɛ mɔgɔ ka bɔ a kalama k'u degunnen don ka fɔ. Ka sɔrɔ degun b'u kan. Wa cɛw fana caman bɛ degun bɛ minnu kan. Musow dɔrɔn tɛ. Farafina furu caman bɛ tiɲɛ ka sababuya kɛ faamuyabaliya ye. Viviane Mina Sidibe ale ye ja in kɔnɔmɔgɔ ye ani Benson Jagite ale ye ja in filɛ. Mɔgɔw i bɛ se ka sabali ka mɔgɔw ka se yɔrɔ dɔ ma mais n'a sera ko i yɛrɛ ka adamadenya bɛna don kɔlɔlɔ la a ka kan i ka sira tagama sira min bɛ i yɛrɛ nikun kisi. Parce que musow bɛ kɛlɛ kɛ denmisɛnw fana ka kɛlɛ bali en tout cas film min kɔni n'a diffusera a bɛɛ hakili di mɔgɔ caman ma. Jara Sanogo n'ale ye seko ni dɔnko minisiri jɔyɔrɔ fa nin kɛnɛ kan ja in fɛn dɔw tora a kɔnɔ. Muso ka couple tellement que u bɛ ɲɔgɔn faamuya hɛrɛ bi du kɔnɔ yɛlɛda bi du kɔnɔ mais ala ni juguya kisɛ bilen balimamusow nana ka na fara buramuso kɔrɔba su ka se mɔgɔ ninnu ka couple fara ka bɔ ɲɔgɔn na. Nin ye nin ja in bɔko fɔlɔ ye jama la ni muso jɛkulu ninnu fɛ. Habiba Nango Traore, Moktar Bari, VOA Bambara, Bamako. Sisan an ka Siyaka Traore ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn. Basketi sanfɛciluw bɛna gun kan farafina gun kan Basketball Africa League n'o ye farafina gun ɲɔgɔndanba ye basketi kunda o ɲɛbila ɲɔgɔndan Conférence du Sahara basketi ɲɔgɔndan dɔ don min daminɛna sibiri tɛmɛnen marisi kalo tile 11 san 2023 Dakar Senegal jamana kan Stade Malien de Bamako min bɛ ka Mali jɔyɔrɔ fa kɛnɛ kan ale ka bɔko fɔlɔ la a bina kunun kari marisi kalo tile 12 Tunisie US Monastir ɲɛkɔrɔ Stade Malien de Bamako kurubi 68 US Monastir ka bɔ Tunisie kurubi 78 kama sɔrɔ sɛgɛnnafiɲɛbɔ bannen tɔn 2 tun yɔrɔ ma jan ɲɔgɔn na kuruko ta fan fɛ kurubi 77 o tun ye Stade Malien de Bamako ta ye kurubi 44 o tun ye US Monastir ta ye Stade Malien de Bamako senkɔrɔmadodoba dɔw ka hakilina filɛ Nama Jara ka kuma baranin na VOA lasigiden Dakar. Mɔgɔ da ye seko ye quoi an seko kɛ Monastir na an tɛ fɛngɛ kelen ye olu ye préparation mun kɛ ani u ye match mun kɛ ka se sisan ma kelen tɛ hali dɔɔni. N b'a fɔ an ka mɔgɔw y'a ye sa bien vrai qu'on a perdu je leur dis bravo u ka n'u bolo jigin nin match fɔlɔ ye c'est dommage qu'an ma nin gagner potentiel bɛ yen et on a des opportunités n'Ala sɔnna. N'i ye basketi lajɛ i b'a dɔn ko nin équipe tɛ équipe den ye ni star siɲɛ fɔlɔ compétition na u ka match fɔlɔ nana bɛn nin ma u ye baara ɲɛnama baara kɛ ka se k'olu lajɔ ni point 10 ye match kelen kɔnɔna la u ye baara kɛ a kɛra togo togo star bɛ se ka qualifier a tigɛra da o da ma. Ni mɔgɔ bɛnna min ka girinni i ti taa nɔfɛ girin quoi i b'a essayer ka négocier an y'a essayer ka négocier min ko nɔfɛ o de fana ye confiance fana di adversaire ma. Prestation min kɛ bi face à l'équipe championne bɛ chapeau tiré o kunna ka foli k'u ye ka fɔ nin ye ko daminɛ de ye fɛn dɔw ɲɛna i n'a fɔ fɛn dɔw ma ɲa an b'a essayer ka minnu ma ɲa k'olu corriger gɛlɛman tɔw bɛ ɲɛfɛ a gɛlɛman yɛrɛ sɔrɔla an ka fanga ye américain mun ye a joginna ni fila karila o yɛrɛ ye baara gɛlɛya an bolo kosɛbɛ Tunisie y'a ye k'a fɔ an ka meilleur joueur bɔra u nana défense suguya dɔ jɔ a ye n'o ye zone ye malheureusement ne ka cadre dɔ minnu bɛ yen nɔ u ma se ka zone nin déjouer dans les saisons mun bɛ bɛɛ grande compétition la a bɛ ten n'i y'a jɛ i bɛna ta i ka jɔ kɔnɔna la n'i y'a ko daminɛ de on va jouer match par match. Ka fara o kan US Monastir de ye salon 2022 Basketball Africa League ŋana ye o kɔrɔ ye min ye sengola b'a la Stade Malien de Bamako ye gɛlɛya damadɔ sɔrɔ ɲɔgɔndan in sen fɛ kuru 3 n'o ye 3 points ye o doni gɛlɛyara a bolo ani fana fililiw n'o ye lansew ye o doni fana gɛlɛyara marisi kalo tile 14 san 2023 Nigeria Kwara Falcons di Stade Malien de Bamako bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ VOA Bambara tɔgɔ la Bamako Siyaka Traore ka lasigi don. An balimaw a y'a faamu cogo min na nin de bɛna dansigi aw ka bi Malikura kunnafoniw na min labɛnna Sekaw ka cɛjan Cheikh Thierno fɛ an ka nɛgɛw karafe tun bɛ Nashwan bolo jɛmukan lasera Mariam Traore fɛ ka bɔ studio 6nan na a y'aw bisimila an ka foli b'aw ye kokura aw k'an bɛn.